An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛ bi kunnafoni lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nansara san kalo 9 ye novembre kalo ye bi o tile 5 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'o ye mawuludu kalo ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 29 ye jate la san kalo 3nan don hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ k'a daminɛ kunungo la fo kana bila sura la Dɔnsan mara dugu dɔ bɛ yen nɔ donso ni jariwale tigilama kɔni karila ɲɔgɔn na ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi maribugukaw fɛ yen nɔ sura jariwale tigilama kɔni n'olu kun karilen bɛ ɲɔgɔn na u ka donsolakaw o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ɲɔnɔ marabolo la dugu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Fabakɔrɔ funangɛni dɔ kɔni bɔnɛna nin na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo dɔgɔfeerekaw kɔni bɔra kɛrɛnkɛrɛnya dɔgɔfeere musolakaw u kɔni nisɔngoya taama kɛ k'u bɛna taama in kɔni kɛ ka taa fɔ jabali kan kɔnɔna na ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ an ka kunnafoni dila min bɛ yen nɔ Abdul Ɲangi ale kɔni kun minɛlen bɛ kabini kumanijan k'a sababuya kɛ kunnafoni dila min bɛ yen n'o tununa n'a tɔgɔ ye Birama Ture ale tununi na kiiritigilamaw kɔni kun ye tɛgɛ kɛ Abdul Ɲangi na ka se ka taa sɛgɛsɛgɛliw ta ka ɲɛsin a ma ni k'a kɛ kasoladen ye wulikajɔ min kɛra n'o ye Birama Ture tununi ye u kun sigalen bɛ la u kun y'a minɛ o waleya in na nka kunungo a yirala k'a fɔ ko jamana kiiritigilamaw k'u ye bolo bɔ a kan na ni k'a bila ka taa a ka denbaya la an bɛ dugawu de kɛ ni waleya min kelen filɛ nin ala ka kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ala k'a don kiiritigilamaw kalo dibi la n'an bɔra ye musolaka dɔ kɔni wulila ni ka se ka taa ka t'i dama kasi polisiso la kɛrɛnkɛrɛnna 16e arrondissement polisilakaw ye k'a yira k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'ale denmuso kɔni ɲamatunnen bɛ ale la kabini kumanijan k'ale kɔni bɛ ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'a y'a la kɔlɔsi denmuso in kɔni ani maa dɔw bi jɛ la o kɔni bɛ k'ale kamana gan kosɛbɛ denmuso in kɔni ye du yɛrɛ bila pewu o waleya min n'o kɔni fɔra 16e arrondissement commissaire n'o bɛ tali kɛ Ɲamele la ale n'a ka cɛdenw kɔni wulila ni ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni larawuli ka ɲinini ta ka ɲɛsin musolaka in a denmuso ma yaasa denmuso in bɛ se ka ye cogoya mun na u kɔni ye wulikajɔ min daminɛ u taara ka taa Bakɔ Jikɔrɔ ni soba dɔ kɔni bɛ yen nɔ muso in kɔni a n'a jɛɲɔgɔn kun bɛ o soba in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'u kun bɛ ka groupe WhatsApp yɛrɛ sigi sen kan u b'u ka kumaɲɔgɔn tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o sira nin fɛ a yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu filɛ nin ye k'a maa kuntala ka ca maa dɔw yɛrɛ bɛ jamana in kɔnɔ wa dɔw bɛ jamana kɔkan na 16e arrondissement commissaire ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ni ka se ka taa tɛgɛ da nin denmuso in kan ka taa sɔrɔ k'a fɔ lamɛnbagaw ka hakɛ to kɛ musolakaw yɛrɛ dama kafoɲɔgɔnya kɛ o jɛkulu de sigilen b'u bolo ni soba in kɔnɔ u bɛ nin baara in de kɛ u ye tɛgɛ kɛ maa 6 bɔɲɔgɔnko de la a maa 6 bɛɛ a bɛ 16e arrondissement cɛdenw ka bolo kan nin waati in na u y'a yira k'a fɔ ko nin waleya min filɛ n'a bɛ ka kɛ ko nin musolaka ninnu ko u jɛnsɛnlen don fan caman fɛ nka u ka bolofara dɔ de sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ u kɔni ye wulikajɔ kɛ ni ka tɛgɛ kɛ nin maa 6 bɛɛ lajɛlen na n'an bɔra ye kunungo fo ka taa se sura ma Dɔnsan marabolo dugu dɔ bɛ yen nɔ jariwale tigilamaw olu kɔni ni donsolakaw kɔni karila ɲɔgɔn na ko jariwale tigilamaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko jagoya fɔ juma de ka seli olu ka dugu la kamasɔrɔ juma dun seli olu ka dugu la ka kɔrɔ juma o juma k'u bɛ nin gɛlɛya de ta ka ɲɛsin olu ma u ni donsow kɔni karila ɲɔgɔn na fɔ nin yɔrɔ in la marifa ci bɛ a yɔrɔ la yaasa k'a pereperelatigɛ d'a ma u ka donsow ɲɛmaa Amadu Ongoyiba an ka lamɛn. Amadu Ongoyiba ka bɔ Dɔnsan mara la Muji. A ye kunnafoni sɔrɔ ko kabini sura ko marifa ci bɔ a ka yɔrɔ la a ko kɛra cogo di. Walayi a daminɛna depuis sura ka na se sisan ma bon olu bɛna an fɛ de k'u b'a fɔ ko jagoya u bɛna dimatɛli jagoya de kɛ quoi. An dafɛla bɛ jɛ ka bɔ dugu in na du fɛn bɛ ka dugu 3 de minɛ u b'a fɛ ka olu ni olu bɛɛ kɛ kelen ye quoi. O dugu ye dugu jumɛn ani dugu jumɛn. Oyira ani Taba ani Sinda. Bon u bɛ ka kɛ fɛn min kelen min kama an kɔni t'a dɔn u t'a dɔn u bɛ dugukolo de nɔfɛ wa u bɛ mun de nɔfɛ wa u nana ni silamɛya min ye kɔni an kɔni ma sɔn a ma bon munna aw nana sɔrɔ misiri bɛ an ka jamana kan. Ne yɛrɛ ye maa min ye ne kalalen don hama an yɛrɛ fɛ jinɛ kɔtira ne ye san 5 de kɛ ne bɛ mɔgɔw fili ka na fɔ ko an ka jagoya aw bɛna an jɔnya minɛ an bɛ sɔn o ma jagoya ko an ka musow ka hijabu don ɲinan an bɛɛ ma sɛnɛ kɛ n'a ma kɛ an ka sanfɛla ye u k'o bɛ yɛlɛ sanfɛla in na an ma sɔn o de ma Malvaki kɔni e filɛ ti Malvaki in na e yɛrɛ tulo t'a la wa ne yɛrɛ
sigilen bɛ ne min ye dosoba ye ne yɛrɛ bɛ marifaci la bon min kun y'a sɔrɔdasiw ɲɛmaa ye waati dɔ la ne y'a wele sufɛ ni ɲɔgɔnna ye an sɔrɔ ne y'a wele a ma sɔn ka na fɔ dugu jɛlen ka na se sisan ma ne yɛrɛ ma sɔn k'a wele bon na ala ye fɛn min latigɛ o de bɛ kɛ n'a saya don n ka taa sans problème n taara faso kun la. o marifaci min ta ka ɲɛsin ma o ma dankari kɛ maa nin na wa. bon an b'a la fɔlɔ kɔni ti foyi de kalama la ne kɛn bɛ ka an ka mɔgɔw kilase côté bɛɛ la ne kɔni ti foyi kalama la mais dugumala in kɔni n bɛ se k'o kɔni to yen o ye tiɲɛ ye mais f'u bɛna yɛlɛ sanfɛla in na kɔni fo n'a kɛra n su ye. n'u nana bolimafɛn sugu jumɛn na. bon u bɛ moto la de mobili kolo dɔ b'a bolo quoi. jamana ɲɛmaaw ka jɔ u jɔyɔrɔ la parce que an jigi dalen bɛ olu de kan n'a ma kɛ n'olu ma jɔ u jɔyɔrɔ la an bɛ se ka mun de fɔ sisan n'a y'an cɛ ka na bamakɔ yen nɔ balo bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn. ne bɛ wele min lase jamana ɲɛmaaw ma u k'a jɔ u jɔyɔrɔ la an jigi b'u ye u ka jija u ka baara la. ni tun bɛ tali kɛ Douentza mara donso ɲɛma na Amadu Ongoyiba ko nin yɔrɔ la hali sisan marifaci de bɛ u ka mara kɔnɔna na dɔwɛrɛ tɛ dɛ ka na bagaw ma u ka dugu kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw an b'a fɔ o tɛ wulikajɔ la de hali bi u ka dɔ fara a kan yaasa nin nijuguya wale min bɛ ka ta ka ɲɛsin an balimaw ma f'u ka se ka siri a dan na n'an bɔra yen o sura kelen na jadiwale tigilamɔgɔw kɔni taara u kunda Maribugu kan Maribugu datugulen don a bɛ kalo 4 bɔ bi mɔgɔ tɛ don maa tɛ bɔ sura u ni donsolakaw ye marifaci kɔni daminɛ ɲɔgɔn na a ko kɔni kɛra gɛlɛyaba de Yakuba Keyita an ye ɲininkali kɛ ale la an ka lamɛn. ne tɔgɔ Yakuba Keyita ne bɔ Maribugu. an ye kunnafoni sɔrɔ ko bɛnkanni wale tigɛma bɛnkanni dɔ ta ka ɲɛsin a ka dugu ma sura a ko kɛra cogo di. a kɛra tiɲɛ don sura u bɛnna kan su 8 wagati ka taa se 9 ma a ma nɔgɔya an bolo dɛ u nana 8 wagati ka na mugu ci an fana bɔla ka an bɛlɛn ka jɔkulu kɔnɔ ka f'u jaabi an y'a minɛ 8 ka taa se fo 9 ma mugu kɔni bɛ kan ka ci an fɛn caman a bɛ ci o cogo kelen na nka ala farala an kan fɛn dɔ mɔgɔ si kɔni sɔrɔ. maa min ye nin kɛ u taara fan jumɛn kelen fɛ yalima u b'a ka mara la ye bilen. mɔgɔ minnu ye u ma taa yɔrɔ si u bɛɛ yan u bɛɛ ani kɔlɔnjɛ ani bagoyanfan ani kile bolo u ye mankan ci nin seleke 3 in bɛɛ la u ma taa yɔrɔ si u bɛɛ yan hali sisan ne an jɔlen sisan mun ye u ma taa yɔrɔ si u bɛɛ yen an kɔni kuma ko nin se finitigilakaw ma a mɛnna a bi kalo 4 bɛ bi an kɔni datugulen m'o kɔni kan yan tatimɛnɛ sisi tɛ bɔ a kalo 4 sera an kɔni kuma foyi tɛ yen an ma min kɔni fɔ finitigilakaw bɛ yɔrɔ an kɔni ciwani sera bɛɛ ma an kɔni sigilen bɛ k'u ɲɛnɛ filɛ n'a sɔrɔ an ye fasoden dɔ n'an tɛ fasoden dɔ ye an sigilen bɛ k'olu lajɛ fɔlɔ. e y'a yira k'a fɔ ko maa ninnu k'u dagalen bɛ yɔrɔ min na k'aw yɛrɛ ɲɛ b'u la u bamanci dama de bɛ yen wa yalima u ni duguden nana masumani dɔw de bɛ yen nɔ. u ni duguden nana masumani foyi tɛ u bamanci dama de don duguden kelen t'a la. o bɛ ka kɛ kuma bɛɛ a yirala k'a fɔ ko avion nana o maa ninnu yɔrɔ dɔlen don nka gɛlɛya tɛ ka ta ka ɲɛsin o ma yaasa aw bɛ se ka lafiya e yɛrɛ miiri la mun de bɛ k'o kɛ. bon ne yɛrɛ kɔni miiri la an kɔni jɛden tɛ fasoden sɔrɔ ko lakanabaa min sigilen b'an kun na ne ye Asimi Goyita ye an kɔni girinna a sigilen kun na a diyara n bonyana ma hali an ɲɛnɛbɛ ni fɛngɛw bɛɛ kɔni k'a la dubabu k'a ye yala a bɛ se Mali kɔrɔ cogo min na hali bi dubabu kelen kɔni b'an kan kɔni b'a k'a ye n'a bɛ se k'an dɛmɛ cogo la k'an dɛmɛ cogo la k'an bɔ ni degun kɔnɔ n'o tɛ degun kɔni tɛmɛna dan kan dɛ banabaatɔ caman de b'anw fɛ u tɛ kelen bɛɛ kɔngɔ ni minɔgɔ bolo u tɛ dumuni sɔrɔ foyi an yɛrɛ an ti bɔ ka yɛrɛ mɔgɔ tɛ an kan yan foyi an kɔni dɛsɛ kɔni da o de b'an fɛ yan. ni tun bɛ tali kɛ Yakuba Keyita la ka bɔ Maribugu jamana ɲɛmɔgɔ ka wulikajɔ kɛ ka kɔfilɛ kɛ nin mara ninnu na a kɛra gɛlɛya ye dɛ Mali fan si tɛ yen nɔ bi ni jadiwale tigilama ninnu tɛ yen nɔ yɔrɔ dɔ ta de ka jugu ni yɔrɔ dɔ ta ye ala ka hakilina ɲuman di nin maa jugu ninnu ma u ka se k'an ka jamana bila n'an bɔra yen ɲɔnɔ marabolo dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Fabakɔrɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ gɛlɛya b'olu da la dɛ kabini kuma ni jan su o su jadiwale tigilamaw n'u ka malo kɔni tigɛ ni k'a jɔgɔ k'a bila jadiwale tigilamaw bɛ na ni ka na malo ni jeni u y'a bɔ o la u bɛ malo tigɛ ni ka malo sarada u tɛ sɔn k'a jɔgɔ o bɛɛ la u bɛna ka na malo ni fara ɲɔgɔn kan ni ka malo ni bɛɛ lajɛlen jeni yaasa k'a pereperelatigɛ d'a ma Nɛma ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. ne bɛ bɔ Fabakɔrɔ la ne tɔgɔ ye Nɛma. ko mun gɛlɛya de y'aw sɔrɔ a ka mara kɔnɔna na. gɛlɛya min y'an sɔrɔ an ka mara kɔnɔna na bon jatigɛwale mɔgɔ ninnu b'a k'an tɔɔrɔ kosɛbɛ i y'o si u bɛna an fɛ u bɛna an ka malo fara ɲɔgɔn kan k'a jeni n'i y'a kɛ jɔgɔ ye u b'a jeni n'i y'a bolola fɛnni kani k'a bila u bɛna ta ka fara fara ɲɔgɔn kan ka tasuma don a la fana an ka musokɔrɔba dɔ fɔ a y'a don ko n kɔrɔkɛ y'a denkɛ bila k'a ka taa an kɔrɔmuso nɔfɛ ka na o bɛ bɔ Mɔnibu mobili b'a jeni daga wɛrɛ la ale taalen nɔfɛ o y'a sɔrɔ daga wɛrɛ minnu jaritiw b'u fɛ yen u bɔra ka magɛn an kɔrɔkɛ den gɛn a ye moto boli moto y'a bɔ k'a bin u y'a minɛ ka taa n'a ye k'a faga ka n'a bila an ni ɲanjɛlɛ tɛ ka bomi don a la o gɛlɛya de b'an kan an bɛ dɛmɛ ɲini faamaw fɛ u k'a magɛn an bɛ tigi an bɛ malo siyɛn an ye malo ni minnu siyɛn u bɛɛ bɛ n'a malo fara fara ɲɔgɔn kan u b'a jeni su bɛ n'an fɛ u b'a jeni su fɛ an kɔni tɛ maa kɔ an bɛ ala kɔ an b'an faso kɔ an bɛ jamana in ɲɛ hɛrɛ de fɛ a n'a kɛ ɲɛta. i y'a yira k'a fɔ ko maa min bɔnna nin na k'u ye bɔmi don a la o seereya dɔ b'i bolo wa. o seereya bɛ n bolo. o ye jumɛn. an y'a ye cogo min na bomi b'a la et puis fana an ka mɔgɔ minnu fɛn bolo TV bomi dɔ la an ka mɔgɔ dɔw tora a la an bɔra a kalama o de fɛ. a ma se ka finitigilakaw ladɔnniya o wale la wa. wala an y'u wele an kɔni tɛ k'u ye fɔlɔ. fo nin yɔrɔ la bomi b'a la a ma se ka bɔ wa.
amatega bo amata folo wallahi fon yorla o tarawa yalma bo mara kono na bli bo mara kono intigila ka boran fe anno bolé avec les temps du ngo bo ko fa amu ye folo bo ko na ne kama bo anda bal ba yere di parce que ni ko ngone re me fanel fo sala ni ko ni ko ni amu de ko ni ala fe de ni dama fa fe o ka am magge pour que am te ga boni gele ngono lituma talige nemala kabo fabakoro ala ga ni mara kulosuma ala ga jamana bela jele basigi namburai kunungo dogo fere musulakaw koni bora ni ga nusogoya tama doke nusogoya tama yere la o kun yu kunshi jabali kandema ka yira ka fo kolu ka cɛw n'o ye dozo ye kolu kun bɛ ka pɔn kɔlɔsi yasa jadi wale tigilamɔgɔ kana mugu don a la ko nka ko sɔrɔsiw wulila ka yira k'a fɔ ko olu ka cɛw ka bɔ yen nɔ ko olu yɛrɛ bɛ pɔn kɔlɔsi ko o kɔlɔsi kɔnɔna jadi wale tigilamɔgɔ nana kana mugu don pɔn na k'olu bɛ taa ko fɔ kan kɔnɔna na nka duguden dɔw kɔni faral'u kan ka yira k'a fɔ k'u ka segin u kana taa kan kɔnɔna na yasa ka perewatigɛ d'a ma an ka muso ninnu lamɛn. Kong willa saratu bi jabali muna mana kong willa ka saratu to muna mana uko bi taka nawo ha o me dozo se ko lo be pon gardo su be pon makaria ko lu to ya unana ya tora ni bi de me ba ko de me ni to ya tora le ni mendo an to sara an jo sara an bo sara ke an bi se me ka ko lo se me ko ko lo tara tara ko lo tana ni ka te ni se ka ko na ti se ka mu ko na sara ni mali ke ni ko ko ni na sara ni mali ke ni ko ko ni ni sira mu yake ni ya mali sigila ya ni sigima to ko ni deka to ko sigi mo na ke jaba ka na ka na sigila ka na sigila sigila ni ko ka na an jo na ni ni su ko an jo na ni ni sigi mi ka do am ta fo kan tengi an sigi be man nu de ka na ene ke ya lu ya tie ati ta na kulo ta nyo na ka wona kulo fa na kulo se na ka jo ko fa na ko ke la ba ne ko ti so ene kele ko ka ulu na ma ya ma ba ne ko ama jira se ku ko lula ko na sa ka na ko ni jabali manda ma ko ya ko nyona anga jaw tero la ni na jaw sara ne ko furu jeni ka ko so be jeni ka ma malo be sangele ni ko balo joli ame to ni kena ko shita ni na ya wande ufa ka ma jaw fa ame makar ko jira to shita ni ma sa fala ka ma malo jeni ka ma mekse na so ya ko so ge ko fa na ko so ge ko fa ni au zega na to shita au ni na ni tuma talige dogo fere musulakaw la u y'a yira k'a fɔ k'u sɛgɛnna tiɲɛ ni ala ka kan degun sugu bɛɛ lajɛlen ninnu ta ye dɛ u y'u kɔlɔbɛ malo yɛrɛ ma se ka sɛnɛ fitinin min sɛnɛna o bɛ ka jeni wa maaw bɛ ka fa diɲɛ don o don wulikajɔ kɔni ka kɛ an b'o fɔ kuma bɛɛ wulikajɔ ka kɛ wa an tɛ saliya o la dɛ yasa nin mara ninnu kɛlɛbanbali bɛ an ka yɔrɔ o yɔrɔ jamana fan o fan fɛ o ka se ka dabila yasa jamana in bɛ se ka kolosuma cogo min na n'an bɔra ye an ka jamana ɲɛmaaw u ye jɛkulu dɔ kɔni sigi sen kan yasa min bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni bɛn ye an ka jamana kɔnɔna na n'a bɛ fɔ a ma cadre stratégie permanent CSP o munumunu salo kɔni a baara bɛna daminɛ Kidali Menaka Tombouctou fo ka taa kuncɛ Gao la a munumunu salo in kɔnɔna na a kan ka na kɛ cogo di Musa Ak Gisuma ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. CSP comité stratégique permanent o initiative kɛra an ka ɲɛmɔgɔ cɛ puisque u y'a ye solution kelen min bɛ pour que lafiya bɛ sigi an ka jamana la o ye ka cadre stratégique permanent de créer o la u bɛ se ka démarche de kɛ pour que lafiya bɛ kɛ pour que mɔgɔw ka u yɛrɛ sɔrɔ ka lafiya sɔrɔ u ka yɔrɔw la pour que malfakisɛ bɔ tuguni balimaw cɛ o de cadre stratégique yɛrɛ ka objectif fɔlɔ ye objectif filanan ye u bɛ fɛ ka état yɛrɛ de dɛmɛ sisan pour que lafiya bɛ segin an ka région ninnu bɛɛ la o de kama u ye mission initié pour que u bɛ message véhiculer fan bɛɛ ka bɔ Menaka ka taa Kidal ka se Gao ka se yɔrɔ bɛɛ la donc an b'o démarche na sisan c'est-à-dire cadre stratégique bɛ ka an dɛmɛ ka lafiya sɔrɔ ka hɛrɛ sɔrɔ vraiment pour retrouver la paix d'attente. Baara bɛna sigi sen kan cogo di ani an tun ye kunnafoni sɔrɔ ko PEGABU 200 ɲɔgɔn ko bilalen don aw ka bolo kan ni baara in kama. Effectivement lafiya cilaman de don donc comme u yɛrɛ de initiative in ta donc u bɛna message ninnu véhiculer u bɛna sensibilisation kɛ an ka région ninnu bɛɛ la donc o de kama u ye plus de pick-up 200 mobiliser ka tournée in kɛ ka daminɛ Al Mustara ka taa Tombouctou n'u bɔra Tombouctou
Tombouctou u bɛ tila ka taa Meneka fan fɛ ka segin ka na Kidal u tɛmɛna Gao yɛrɛ kan mais u bɛ tila ka segin Gao la ka finaliser yen nɔ donc o de bɛ yen sisan c'est-à-dire hakali foyi tɛ fɛ in na ni hɛrɛ sigi ka lafiya sigi an ka jamana la. E bɛ se ka wele jumɛn bila farancɛla fanga ɲɛmaaw ma ni waleya mun n'a hakilina talen filɛ nin ye n bɛ se ka to sen na yaasa kɛlɛ banbali min bilen bɛ an ka jamana kan jamanadenw bɛ se ka lafiya cogoya min na. Message min bɛ ne fɛ transition mɔgɔw ma o ye u ka malidenw lajɛ u bɛ situation min na bi vraiment c'est lamentable u ka jija a insécurité ko ɲɛnabɔ puisque an tɛna fɔ sécurité alimentaire ye an b'a fɔ sécurité yɛrɛ puisque n'i ma lafiya sɔrɔ i ka so kɔnɔ n'i ma lafiya sɔrɔ e ka dugu kɔnɔ hali ni sécurité alimentaire ka intervention kɛ i hakili ma lafiya i tɛ se ka dumuni kɛ yɛrɛ donc an bɛ min fɛ bi an ka transition ɲɛmɔgɔ u ka jija ka min tɔɔra min ma ban u ko jija ko récupérer u ka jija remuer le ciel et la terre pour que solution bɛ sɔrɔ an ka jamana ma puisque an bɛɛ de bɛ Mali kasi bi. Ni tun bɛ tali kɛ Musa Ak Gisuma la Gacha maa dɔ don ni hakilina mun n'a talen filɛ nin ye Ala ka nin kɛ ɲɛta ko ye Ala ka nin hakilina in jidi nin ka se ka kɛ fiɲɛbɔda ye an ka jamana ma an ka jamana Ala k'a kolosuma n'an bɔra ye CNT maaw kunungo u ye fara ɲɔgɔn ba dɔ kɛ ka hakili jagabɔ kɛ ni ka vote dɔ kɔni sigi sen kan yaasa Isa Kawujimi n'o ye CNT 4e vice président ye ale min minɛlen don a bɛ se ka bila cogo min na u kɔni ye vote kɛ CNT kɔnɔna na yen nɔ a yirala k'a fɔ maa 100 ani maa 1 olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Kawujimi ka bila nka maa 7 olu ma sɔn maa 5 olu ma kuma ni waleya a tɛmɛna cogo di Siriki Fɔnba ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ Isa Kawujimi ka ko de la CNT kɔnɔ an ye baara mun kɛ sɔgɔmada in na ne yɛrɛ commission mɔgɔ parce que an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a t'i n'a fɔ ko an nana de ko Isa Kawujimi bɛ ka waleya mun kɛ k'a ka ɲi ayi o ma fɔ an mana fɛnɛ k'a fɔ ko Isa Kawujimi ko don mais ni nana jateminɛ kɛ fɛn minnu laɲinina n'o ye ko flagrant délit n'o ye k'i bolo minɛ kɔnɔ ca a ko yɛrɛ la soit maramafɛn b'i bolo i y'a ko dɔw kɛ minnu fɔra n'an ye jateminɛ k'olu la an nana ye k'a fɔ sariya ko bunakun kan olu ma sigi sen kan i n'a fɔ u sigi cogo o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an y'a yira k'a fɔ maa o maa bɛ CNT la immunité de b'u kan o tɛ i n'a fɔ ko mɔgɔ dɔw de nalen bɛ u fililen bɛ CNT kɔnɔ k'i nafa t'u la donc c'est pas comme ça parce que u bɛ jamanadenw de représenter o jamanaden ye représenter kɔnɔna na an y'o o binifiri min b'u da la n'a bɛ fɔ o ma ko immunité o de bɛ yamaruya di anw fɛnɛ ma an ka wasabulon kɔnɔna na n'a ɲɔgɔnna dɔ ninnu delila ka kɛ honorable Burama Banajoli n'a ka tɛmɛ fo ko k'a ye juge bɔ jaabi an y'an basa o jaabi fɛnɛ kan ani n'a ɲɔgɔnna kɛ donc k'a yira k'a fɔ fɛn minnu n'o fɔra k'a y'o kɛ a fɔra ni kumasen minnu ye o sen ninnu tun ti sen maa bɛ se k'i sinsin min kan o kɔrɔ tɛ ko an ko ko Isa Kawujimi bɛ ka kuma minnu fɔ ko a ka kuma ka ɲi dɛ kuma ɲuman ye fɛn o fɛn bɛ an bɛ jamana kɔnɔ bi wagati min na n'i bɛ kuma jamana ko la fɛn bɛ se ka jamanadenw dusu funteni fɛn b'a to maaw hakili bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ i tɛ taa o sira fɛ donc baara in ma kɛ ko Isa Kawujimi ko don k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen an kɔni commission a ye baara de kɛ CNT ka règlement intérieur kɔnɔ maa minnu miirina ye ko Isa Kawujimi ko k'a gɛn maa minnu miirina ye ko k'a bila o tun tɛ commission ka baara ye wa o ma fɔ commission ye a fɔra commission ka baara de kɛ a minɛna minɛ cogo minnu na o sariya ko bunakun an ye an da don o de la donc an y'a laɲini a ka bila sariya b'a fɔ cogo min na ko kuma o kuma ni assemblée maaw députéw maa minnu bɛ organe parlementaire la n'u ka maa minɛna u bɛ se ka résolution kɛ k'a ɲini walasa a ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ an ye o baara de kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Abubakar Siriki Fɔnba la ka kɔn ninnu ka ɲɔgɔn ye ɲɛ CNT yɛrɛ maa dɔ ale y'a yira k'a fɔ ko n'ale tun ye Isa Kawujimi ye k'ale bɛ walan sɛmɛ k'ale bɛ démissionner o ye Fuseni Watara ye ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Isa Kawujimi n'i y'a kuma lajɛ bɛɛ b'a kalama mun kɛra n bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn Isa Kawujimi yɛrɛ a bɛ yɔrɔ min na bi n ka sɔrɔ a b'a ka faso fɛ a ka ko nɔgɔya mɔgɔw bolo ni mankan in Mali mɔgɔ tɛ ni mankan in na sisan cɛ ye cɛ de n'i filila n'i y'a dɔn k'i filila o b'i ka ko caman nɔgɔya bibi in na ni ne tun y'ale ne tun b'o bɔ de k'an bolonɔ bila sɛbɛn na k'a fɔ u k'an bɔ CNT kɔnɔ ka ko nɔgɔya bɛɛ bolo mɔgɔ minnu dara la k'a bila ni place in na n'ale ma danaya minɛ fa ne hakili la ale kan ka ko nɔgɔya olu bolo k'a fɔ mɔgɔw ka yafa ma CNT ko in ale y'a sen bɔ a la o de kun cɛ bɛ ɲɛ o bɛ baara nɔgɔya bɛɛ bolo parce que ale taara bolo min kan ni ye CNT la ye ma da la n'a ni CNT mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ nin na tugun ale bɛ yɔrɔ min na bi birifini ko o kuma dabila la parce que a minɛna kun min na birifini tɛ sama ka se yen yɔrɔ la o de la même a yɛrɛ ci ma bila ma k'a fɔ an ka birifini bɔ a la parce que o kun tɛ tugun ale minɛna yɔrɔ min na birifini tɛ se yen ne b'a fɔ fasodenw ye k'a dɔn ko Isa Kawujimi dɔrɔn ka ko o tɛ se k'a fɔ ko a bɛ fasodenw kɔ don ɲɔgɔn na k'a dɔn an bɛ CNT kɔnɔ
an ka CNT ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel Malik Jaw ye hami kelen mun b'a la n'a b'a fɔ bɛɛ ye tuma bɛɛ an k'an tɛgɛ don gouvernement bolo an k'an tɛgɛ don président bolo an k'an tɛgɛ don institution bɛɛ bolo an bɛɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara bɛɛ ka kɛ kelen Mali bɛ yɔrɔ min na an ka Mali b'o dingɛ kɔnɔ wala an b'o baara de la ni mɔgɔ bɛ baara wɛrɛ la k'a fɔ k'i bɛ Mali janfa ou bien k'a fɔ k'i bɛ k'i yɛrɛ de ka ko dɔ tɔnɔmada i n'an tɛ se ka taa sira kelen fɛ o la i b'an sɔrɔ ɲɛ o de la an b'a fɔ maliyɛn k'u hakili sigi kuma caman bɛ bɔlɔlɔ kan ka fɔ CNT mɔgɔ dɔw u bɛna fɔ parce que kaw jim fana ye CNT mɔgɔ de a bɛ tan non mɔgɔ n'i ye maliyɛn ye a kɛra communauté internationale o a kɛra fɛn wɛrɛ ye k'i b'o ka kumakan ta k'o bila Mali ta sanfɛ an tɛ sɔn Mali sen bɛ fɛn fɛn la ni Mali daba la an bolo Mali le jɔ an bɛ jɔ o de kan voilà an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ bɔ ka taa CEDEAO ka kuma fɔ ou bien fɛn dɔ ni CEDEAO fɛ k'u yɛrɛ bɛrɛ bɛn ma an n'u bɛ bɛn an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ mais n'u ko k'u t'an jate an fana tɛ se k'u jate koyi ni tun bɛ tali kɛ Fuseni Watrala CNT tɔnden dɔ don kunungo CNT maaw ka ɲɔgɔn ye bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ka jamana kiiri tigilamaw olu ka lafasali tɔn mun bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma Sam ni Silima olu kɔni ye communiqué dɔ kɔni kɛ o communiqué nin kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko maa bɛɛ n'i ka baara don ko maa man k'i sen don maa ka baara la ko CNT maaw k'u bɛ ka nin hakilina min ta k'olu bolo ko nin t'u ka ɲinifɛn k'u ka maaw to yen nɔ k'u ka baara kɛ Sam ni Silima o y'a yira k'a fɔ k'u bɛ foli ta ka ɲɛsin kiiri tigilamaw ma k'u bɛ baara min na k'u ka taa n'u ka baara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya sigida 4nan tribunali k'u bɛ o maaw fo k'u ka cɛsiri u ka baara fɛ nin kɛlu ka communiqué ye u y'a yira k'a fɔ baara in kɔni u t'a bila baara in u ka taa n'a ye ko olu b'u kɔ bi u b'u kɔ sini ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra yen nɔ bangi baarakɛlaw olu kɔni tun bɛ baarabila la a baarabila kɔni u y'a ɲɔngiri ni ka baaraw daminɛ kunungo u ka ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ kumalasela la Amadou Ba ale ye ɲɛfɔli min kɛ an ka lamɛn ni y'aw ka lafasa tɔn fila ye n'o ye Sinabef ani FNPCAB ye an nana bi nin communiqué in kɔnɔ communiqué numéro 0010 k'aw kunnafoni k'aw fɔ aw ɲɛna ko an ka sigi ka fɔ a labanna ni bɛnbaliya ye tuguni an ka point bɛɛ la point kelen u kuma sɔn a si ma hali point kelen bɛ yen n'o kun ye sariya batoli ko ye u kuma sɔn o ma an ka point dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko fond social n'o fond ye ni sariya dɔ bɛ yen o de b'o ko fɔ an kuma n'o fana kan an ma bɛn sɔrɔ o kuma kan ani point laban n'o ye faranka dɔ ye 15% a tɛ fara an ka sara kan dɛ an ka sara 15% ko tɛ dɛ olu bɛ k'o de communiqué bila bɔlɔlɔw kan mais an k'o de ko ka 15% in fara an ka sara dɔ bɛ yen n'o ye sara fitini ye sara kɔnɔna na sara fitini n'an b'a fɔ a ma ko salaire de base an ko ka 15% in fara o de kan o salaire de base misali la a salaire de base bɛ taa 10,000 ani 800 ni 15% fara o kan 1,000 ani 600 o de bɛna kɛ farankan ye o 1,000 ni 600 in fana ITS bɛ bɔ a la INPS bɛ bɔ a la imposition bɛɛ bɛ bɔ a la donc mun bɛna fara o 10,000 ni 800 kan a tɛ tɛmɛ 1,000 kan an b'o de hukumu kɔnɔ bɛn ma se ka sɔrɔ o de kan donc an ka mɔgɔw minnu tun bɛ ka o sigi ka fɔ kɛ olu nana sisan u tun bɛ 0% an bɔtɔ yen nɔ u nana 2% depuis an bɔtɔ yen nɔ depuis bɛnbaliya yɛrɛ kɔnɔna na an kun y'a suspend ka ban mais an ka suspension a nana wolo fɛn wɛrɛ la n'o ye nin ye parce que an ka point dɔw bɛ yen olu lawaleyala an ka suspension kɔfɛ an y'a kɛ jamanadenw de kama an y'a kɛ Mali de kama an y'a kɛ an yɛrɛ de kama an y'a kɛ client de kama parce que dɔ kɛra o de kama an ko k'an b'a ɲɔngiri fɔlɔ pour que jamana ka se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ mais an bɛ mun fɔ an ka nin wulikajɔ in kɔnɔna na pompisi ninnu u ka ca ni 3,000 ye olu bɛɛ bɛ na ITS sara bi bɛ na u kun tɛ ITS sara u kun tɛ AMO kɔnɔ u kun tɛ INPS kɔnɔ u bɛ n'o bɛɛ sara dɔ bɛ na fara u ka sɔrɔ kan parce que u ka convention collective o bɛ na appliquer dɔ bɛ na fara u ka sɔrɔ kan parce que code du travail bɛ na appliquer o kɔnɔna na an y'a jate an ka jamana bɛ na mun sɔrɔ o kɔnɔna na a ka ca ni miliyari 2 ye an ka jate la parce que o ITS n'o ye impôt ye mun kun tɛ sara sisan ninnu bɛ na don o sarali la o sarali kɔnɔna na jamana ka sɔrɔ a bɛ na mun sɔrɔ a kɔnɔna na a bɛ miliyari 2 bɔ san o san kudayi ni dɔ ma fara kan dɔ tɛ bɔ a la parce que ni dɔ ma fara pompisi kan an ka laɲini tɛ dɔ ka bɔ pompisiw kan tant que dɔ bɛ fara pompisiw kan dɔ bɛ na fara o sɔrɔ kan jamana ye o sababu kɛra an ka wulikajɔ ye PMI Mali mɔgɔw olu fana u ye fɛn caman sɔrɔ an ka wulikajɔ in kɔnɔna na n'o ye revendeur ye ani SAR mɔgɔw ka jama kunnafoni k'a fɔ mot d'ordre an y'a suspendre walasa jamana ka lafiya ala ka faso dɛmɛ ala ka Mali dɛmɛ ala ka transition ye ala k'a dɛmɛ ni tun bɛ tali kɛ Sinabef maaw ka kumalasela la Amadou Ba ala k'u bɛɛ kelen kan ala ka faso dɛmɛ ala k'an ka jamana kolosuma n'an bɔra ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ka syndicat n'o y'olu ka lafasali tɔn ye olu kɔni ye nisɔngoya taama dɔ kɔni kɛ dɔgɔfurankɛ in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ
k'olu ka ɲɛma dɔ kɔni be yen nɔ k'a ye suɲɛni kɛ ko nka k'u bi k'o ko minnu mɛnɛ ni k'o kɛ jakumabo ye k'o mɔntɔ ka bila yaasa ale ka se ka sigi olu kunna k'olu tɛ jɛn'a ye bi olu tɛ jɛn'a ye sini k'a ka bɔ olu kunna k'olu tɛ fɛ k'a ye u ka baarayɔrɔ la k'olu ni zon tɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka perewatigɛ d'a ma u ka kumalasela ye Isa Dumiya ye an ka lamɛn. Ni justice ye nominani kɛ k'a fɔ a nɔya la donc a taara depuis le 30 août ministère de la santé u ye décision ta k'a fɔ ko cɛ bɛ congé la 2021 na ko kalo 2 congé donc an k'o la n k'o ti bɛn donc ni nin kɛra ɲɛmɔgɔw man kan tɛ ka se ka papier bɔ a dɔnnen kɔfɛ k'a fɔ ko a bɛ mandat de dépôt la k'a bɛ congé la nka an t'o faamu donc an ye wulikajɔ kɛ n ko an ti jɛn n'o ye donc o kɔrɔ ye cɛ bɛ to ka kuma min fɔ anw ɲɛna k'a fɔ ale bi taa a bɛna sisan ça veut dire que o kuma in soutenilen don wa donc n'a taara kalo 2 tew o bɔra tunu fɛn ma kɛ o bɛ segin ka taa o service la ka taa i sigi donc o ti ɲɛ o marako juguya n'a y'a kɛ a bɛ répondre donc anw inscrilen de don ni gouvernement y'a fɔ a ka gafew kɔnɔ k'a fɔ ko ale bɛ yurukuyuruku kɛlɛ ani délégance financière kɛlɛ la anw ka syndicat anw ko anw m'o dafɛ an b'a fɛ bi an b'a fɛ sini parce que o y'anw ka laɲini de an bɛ wagati min na ko sisan a bɔra a taara service la an ko ani zone tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tugun donc an t'a ka seginni fɛ an n'a tɛ se ka baara yɛrɛ kɛ DRH la tuguni an ni ministre ye ɲɔgɔn ye an b'a dɔn ministre kɔni kan k'a dɔn ale kɔni nana a nana sɔrɔ an ye ko caman kɛ ale nana ka bɛn ni an ka grève min ye suɲɛli bɛ kɛ a papier a bɔra a kalama a prévu bɛɛ dira ma an t'a dɔn k'a fɔ bi kɔni b'a sɔrɔ a bɛ fɛngɛ donc an seginna ka n'a jira la ni a nɔ minɛna na donc anw ni zone tɛ se ka baara kɛ donc o tuma na baara kɛɲɔgɔnya gɛlɛyara an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ bɔ ka na a jira la k'a fɔ franchement ni mɔgɔ dan t'a kelen ye jamana kɔnɔ ni baarakɛyɔrɔ dan tɛ nin kelen jamana kɔnɔ donc u k'a lajɛ an bɛ se ka jamanadenw nafa baara la cogo min na ka kɔrɔ an tun b'a kɛ cogo min na u k'o mɔgɔ ɲini an ye o baara bɛ se ka kɛ cogo min na. Ni tun bɛ tali kɛ Isa Dumiya la a y'a fɔ cogo min na maa ni minɛna suɲɛni na ni min ka kan o ka k'i la jamana nafolo maa si kelen ta tɛ n'i y'a dun i ka ɲi k'a lafɔnɔ n'an bɔra ye an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ ji ni kuranko ma ale kɔni ye taama dɔ ta ni ka taa selengekaw fɛ yen nɔ ni ka se ka taa ɲɛ da mansimafɛnw kan yen nɔ n'o ye kuran yɛrɛ dagayɔrɔ ye a munumunu salon na a y'a yira k'a fɔ ko mansin dɔ kɔni kun tiɲɛnen don maaw kun kan ka bɔ jamana kɔfɛ yaasa ka na o mansin dilan nka an ka jamana kuran baarakɛlaw k'olu yɛrɛ sera ka jɔ u kolo la ni ka nin dilan k'ale bɛ foli ta ka ɲɛsin u ma yaasa ka perewatigɛ d'a ma Lamini Seydou Traoré an ka lamɛn. An sera yan bi ka na lajɛ EDM baarakɛlaw ye cɛsiri mun kɛ ka yan nɔ turbine parce que turbine de bɛ kuran di turbine dɔ kun tiɲɛnen don a bɛ ɲini ka na san 2 bɔ bi covid ko kun bɛ yen an sigilen kun don ko experts bɛna ka na olu dilan EDM dirigeants ni baarakɛlaw u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na k'a fɔ k'u bɛna nin baara ninnu kɛ est ce que olu taara école mun na an fɛnɛ ma to école kelen ninnu de la donc u yɛrɛ y'a décidé k'a fɔ k'u bɛ groupe ni turbine nin dilan u ye turbine nin dilan ala y'a kɛ a kɛra a ɲana baara ɲana fɔlɔ yanni turbine nin ka jɔ yɛrɛ turbine nin kun bɛ 7 méga ɲɔgɔnna de di nka u ka baara kɔfɛ bi a bɛ fɔn 11 et quelques a b'o de di donc n'i y'o jateminɛ o b'a yira k'a fɔ ko baara ɲana o kama a kun ka kan an ka wuli ka na o foli kɛ u ye k'u fo k'a fɔ k'u ye baara min kɛ a ɲana ko nka halisa u k'u cɛsiri an bɛ Mali kura mun ɲinina ni baara nasiyɔnw de b'a to k'a fɔ Mali kura in bɛ kɛ an y'o de fɔ an tɛ o fɔli dabila an nana kow ɲɛma tuma min na an y'a fɔ n'an bɛ fɛ ka énergie ka problème ɲɛnabɔ ko 2 de don an bɛ wari ɲini ka baarakɛminɛ kuraw ɲini mais kɔrɔlen minnu fɛnɛ b'an bolo an b'an jija olu baarali la don o don mun ye gaspillage ye o ka bɔ a la n'a bɛ fɔ o ma ko politique de maîtrise des coûts n'i y'a jateminɛ EDM baarakɛlaw ye nin baara min kɛ sisan o bɛ don o kɔnɔla la parce que n'i y'a jateminɛ ni experts kun nana ka bɔ kɔfɛ ka na k'a fɔ k'u bɛna nin baara in kɛ an kun ma wari bɔ foyi o kun ye CFA wari miliyari kilancɛ ye o kun y'o ye mais ninnu ye nin baara in kɛ bi a ma tɛmɛ miliyɔn 6 kan o b'a yira k'a fɔ ko vraiment ko o instruction mun dir'u ma k'a fɔ ko an bɛ baara fɛn fɛn na yɔrɔ o yɔrɔ bɛ se k'a to n'an bɛ se ka économie kɛ u k'o kɛ u k'o baara in kɛ ka ɲɛ o kosɔn an nana bi an yɛrɛ nana ka na an ɲɛ d'a kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka tila k'a fɔ halisa k'u k'u cɛsiri o kun y'an nakun ye. Ni tun bɛ tali kɛ ji ni kuran minisiri la Lamini Seydou Traoré a y'a fɔ cogo min na u ni foli ka kan k'u fo u ka timinanja n'u ka cɛsiri hali bi u k'u cɛsiri kuranko gɛlɛya min b'an ka jamana sɔrɔ o ka se ka dabila n'an bɔra ye Ikrizati ale kɔni ye cakɛda min bɛ n'olu bɛ sumasi de baara samiya kɔni o banna u y'u ka dayɛlɛ maaw ye yaasa maaw ka se ka donni ka taa ɲɛ da baara ninnu kan baara ninnu bɛ kɛ kɛcogoya mun na
u ka ɲɛma Mamudu Siribe ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ikrizati ye a ka dayɛlɛ olu ye bi walasa baara minnu ni Ikrizati a kɛ si kurama minnu ni Ikrizati ni a jɛɲɔgɔn n'o ye IER ɲininikɛlaw ye olu sera ka baara minnu kɛ olu sera ka si kura minnu bɔ ni san tɛmɛlen ninnu na ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya tiga saɲɔ ani kenige ma fɔ o si kuraw ani woloso siw n'an b'a fɔ olu ma nanfarakan na ko hybridiw olu minnu bɛ bolola n'olu la kodɔnlenba tɛ fɔlɔ ka se ka dayɛlɛ ka na olu yira si baarakɛlaw la ani ka kunnafoni caman di si baarakɛlaw ma minnu bɛ se k'u dɛmɛ walaka ka se ka hakilina ta siw labuguni ka si minnu ni u ka jateminɛ y'a yira k'a fɔ ko o bɛ se ka fɛn fara cikɛla ka sɔrɔ ka Mali kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ u ka ɲɛmaa la Mamudu Siribe o kɔfɛ maa minnu taara ni ka taa ɲɛda yɔrɔ in kan an ko maa dɔw ka sira lamɛn. Kana lajɛ baara ni siwoloso a bɛ labɛn cogo di donc siwoloso in a bɛ labɛn ni si saba ɲɔgɔnna de si fɔlɔfɔlɔ a bɛ fɔ k'o ye musoman ye musoman ni ale tɛ se k'a yɛrɛ gosi bon si filanan o ye cɛman ye o cɛman ni o feere de bɛ se ka musoman ni gosi si sabanan o ye filani ye o filani o de bɛ se k'a to musoman in o si bɛ se ka bugu cogo min donc o si saba in siwoloso tɛ se ka dilan cogo si la n'o si saba in t'i bolo. O ye variété ɲɛnamaw de présentant na démonstration partielle ani production yɛrɛ pour que k'a yira k'u ye baara kɛ si ninnu kan ka bɛn ni waati yɛlɛma ye ka bɛn n'an yɛrɛ ka jamana tagabolo ye banaw b'o la attaquew b'o la fɛn caman b'o la surtout aflatoxine qui est très important donc an ye o fɛn ninnu an kɔni an ye semence comme semence société semencière coopérative bɛ yan producteur wɛrɛw bɛ yan en même temps transformatrice bɛ yan donc an bɛna si ninnu lajɛ k'an ka tɔmɔtɔw ye sɔrɔ a la pour que ko si olu si kun fɔlɔ demande fɛ ka to olu produit an ka foro la. Yɔrɔ lajɛ an y'a ye u ye baara kɛ ni u ye baara ɲumanba de kɛ an y'a ye an yɛrɛ ye dɔw ye sun kan o y'an nimisi wasa donc sisan an yɛrɛ bɛna wasa don o variété dɔw la k'o ɲini fɛ pour que an ka taa baara kɛ a bɛna an ka sɔrɔ yiriwa ani sɛnɛkɛlaw fana ka sɔrɔ yiri. Ni tun bɛ tali kɛ maaw la maa minnu taara ka t'u ɲɛ da Ikrizati sumasiw kan ni waleya min n'a filɛ nin ye an b'u fɔ u ka baara la sumasi ɲuman n'o sɔrɔla sɔmiya o kɛcogo bɛ ɲɛ ka wele bila jamana ɲɛmaaw ma hali bi u ka kɔfilɛ kɛ sɛnɛkɛlaw la ka se ka sɛnɛkɛlaw lakana hali ni sumasi ɲuman sɔrɔla ni suma sɛnɛni ma se ka ɲɛ sɔrɔ baara ɲuman tɛ dɛ hali bi ala k'an ka jamana kolosuma k'a basigi n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Juracɛ Jati mun bɛ bolo. Seriki an bɛ taa Algérie novembre kalo in tile fɔlɔ Algérie mawuliba chauffeur fila minnu tun ka mawuli falen don siman la olu fagara Urgula ani Nouakchott ni ɲɔgɔn cɛ. Sɛgɛsɛgɛli dɔw y'a jira k'a fɔ k'a bɛ n'a fɔ drone dɔ ye mugujugu fili u kan o kɔni kɛra sababu ye ka ni mobiliba fila in jeni ani ka chauffeurw bɔnɛ u ni na. Algérie jamana ɲɛmaaw kɔni b'a la ka Maroc jalaki barisabula ko wale in kɛra yɔrɔ min ko kɔlɔsilen bɛ Maroc sorasiw de fɛ. O kɔfɛ an bɛ taa Éthiopie banbagaci minnu bɛ Tigre olu kɔni b'a la ka Éthiopie dugu minɛ dɔɔni dɔɔni ka taa fɛ Éthiopie sorasiw minnu tun bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la olu dɔw seginna Éthiopie faaba kɔnɔ banbagaci ninnu kɔni kalikan ye ko f'u ka Addis Abeba minɛ o min ye Éthiopie faaba ye ani ka premier ministre Abiy Ahmed ka fanga dafiri. O kɔfɛ an bɛ taa RD Congo sika kelen bɛ maa minnu ma k'u ye Floribert Shebaya ani Fidel Bazana faga san 2010 juin kalo la olu ka kiri baaraw bɛ senna. RD Congo polisiw ka ɲɛmakɔrɔ Zelwa Katanga n'u b'a wele ko Jajija ale bɛ maa jalakilen ninnu na nka a bannen bɛ ka kiri tigilamaw ka ɲininkali jaabi nin waati in na maa minnu fagara olu kɔni ka wulikajɔ barika kun ka bon kosɛbɛ jamanako la. N'an bɔra yen an bɛ laban ka taa Nigeria. Ntɛnɛn tɛmɛlen sangaso dɔ nanzaraw ko min ma ko étage sanfɛ so 21 tun b'a la ka jɔ ɲɔgɔn sanfɛ Lagoskaw fɛ yen nɔ o kɔni bɔra ka ben. Nigeria sapeur pompier kɔni sera ka su 36 de sama ka bɔ so binnen jukɔrɔ ani maa joginnen 9 sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna walasa ka dɔn fɛn min kɛra sababu ye ka nin so in bin. Sidiki nin bɛ dansigi an ka bi kɔkan kunnafoni na. Juracɛ Jakite y'a fɔ cogo min na sɛgɛsɛgɛliw ka lara wuli hali bi a ko ka se ka da ɲɛnamaya soba kɔni binnen kɔni o ye ɲɔgɔn kasara tɛ yen nɔ ala k'an ka jamana ni diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen kolosuma